لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herela kasegi herela dumunun kay berebereli kay nam mogo be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamogo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamogo la kamago berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jile la dunia silame munu me Mali kono ani munu zigiro benondo dien jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba op mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunia akeme ko fere bela jile tige ka hiji ke jugo nyuma kala bela jile labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be au no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be bawo bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenyu ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. innal hamda. dugutigi ni wari dafara ye passe d'a kan kasira dinamo sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu on warata de o ko ni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sidi kan numero flani warici wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bagetaba secteur 3 kono kata se Dagabana Batiri Lichomuma pour que kaseka dususuma fara kiliya ka Lafia ka ta fe ka men Hôtel Lafia kono courant tigara tuguni ambi wati mena iko bi Hôtel Lafia kono 24/24 courant ko koni oteke ma negelayi ki kamara gannen do kuranko la jiginyɔrɔko la i senfa biribiri i ka Hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo secteur 3 a fɔ Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'o senfa biribiri ka Hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ. An bɛ an filɛbaw ni an lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen fo minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ bi ye alamisa ye janvier kalo ale tile 30 ye bi ye san 2025 Amara nu Keta ale bɛ y'a ka bɔlɔbɔlɔ sanfɛ Amara aw ka dɔ in bannen don dɛ Facebook ale tigɛlen don wa idenw y'u ka telefoni cɔngɔ dɛ u y'a cɔngɔ u taara n'a ye dilanlikɛla fɛ yen u bɛ ka a kana maga a ka telefoni na dɛ Facebook de bannen don anw fana n'a b'a fɛ k'an sɔrɔ ni waati in kɔni na a ye na YouTube kan an ka Jani a bɛ YouTube kan yaasa aw ka se k'an ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ Facebook kan n'a kɔni na ale tigɛlen don Mali la yan n t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ diɲɛ fan bɛɛ don nka Mali kɔni kɔnɔ yan k'a daminɛ kununko seli fana selilen kɔfɛ fo nin waati a bannen don maa caman y'i ka telefoni kɛ cogo sugu bɛɛ ye
an b'a fɔ an filɛbaw n'an lamɛnbaw ye sa k'u ka u sɔgɔ an ka Jani page la YouTube sanfɛ yaasa u bɛ se ka kunnafoniyaw sɔrɔ cogo min wolomasiri tabaw an sɔngɔkaw fɛ Amara wulikajɔ min kɛra ka bɛn ni sugu kɛnɛ ye min bɔr'o la an na o da maaw tulo kan Bayaŋara gouverneur n'o ye colonel major Olivier Jassana ye moto feerela dɔw bamanjuwale kɛbaw ma ale y'i tɛgɛ da olu dɔw kan k'u minɛ ka so wulikajɔ hukumu kɔnɔna sa finitigilakaw u bɛna fɛ k'u bila ka na Bamako min ye an sɔngo min ye katakatani ye ale kɛra dɔ sasa ye koyi sefa wari miliyari 345 min ŋanamu na farikolo ɲɛnajɛ minisiriso la minisiri bi n'ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 15 a na kɛ kunnafonidilaw ɲɛma kibaruya in nana cogo min anw yɛrɛ na dɔɔni fɔ o la Amara carte biométrique sécurisée Markala Segu Kucala Kajolo ani Sikaso olu bɛ se k'u ta dilan u fɛ yen kunungo Sikaso ta baara bɛɛ lajɛlen kɛra k'o ban pewu Kajolo ta kɛra wa u bɛna kɛ ko tɔw nataw la sa n'o daw tulo kan gouvernement mɔgɔw olu kɛra maa fɔlɔw ye minnu y'u ka passeport AES yira an na sɔrɔ dɛ olu ta sɔrɔ AES passeport kura o yira la kunungo conseil de ministre kɛnɛ kan conseil de ministre min namina na an da don ale la sɔɔni kalandenw ka ɲɛnabɔliso min bɛ n'a fɔ ma ko seno ale y'a ka dayɛlɛ ekɔlidenw ye kunu u ni ekɔlidenw yɛrɛ ka sigi ɲɛŋwɛ k'a ta ɲɔgɔn da Amara san laban ɲɔgɔn da minnu kan ka kɛ ekɔliso kɔnɔna na ministre ye papier bɔ ka ban baki fara defu fara kapu ni BT kan a bɛɛ kɛ don fɔra ka ban sɔɔni sisan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala maaw ye u bɛ se k'a faamuya cogo min na k'u to YouTube de tɛ wa parce que YouTube fana bɛ yen sisan o bɛ yen dɛ YouTube bɛ yen YouTube bɛ yen an bɛ YouTube kan fɔlɔ Amara i b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na min ye alamisa maase an bɛ kuma di bamananw ko ten dugubila ka fisa laada wuli ye min ye sɔgɔmada in na ye an balimakɛ dɔ ale bɛ Faransi a ko ale sigilen don fɛn caman bɛ ale hakilinaw b'ale la sɔgɔmada in na an n'ale kumakan di maaw ma u k'a ka hakilinaw olu lamɛn n'o ye Dama Jara ye a ko k'ale bɛ Faransikaw fɛ yen miirina minnu b'a la jamana ko la an ka jɛ k'a lamɛn Kani b'a fɔ ko gouvernement ka sira dilan yanni que gouvernement kan ka sira dilan mais a ka gɛlɛn dɔɔni parce que an ko k'an ka boli sira ɲuman kan wari bɔli de ka gɛlɛn awɔ kɛnsi min bɛ yen ni o bɔ ka dɔgɔ ko 100 waati dɔ yɛrɛ kɛra Kati poste la mɔgɔw ye mankan kɛ ko 100 ka ca i y'a faamuya an ko k'an ka boli sira kan PSI de bɛ wari la don PSI de kan ka sira dilan mais ni mɔgɔw banna PSI sarali ma taxi minnu kan ka sara mobile visite technique minnu kan ka wari la don n'u bɛ bɛn sira ko ma ni mɔgɔw to k'o kɛ wari sira bɛ dilan cogo di a ma nɔgɔn wala pour que ka se k'a dɔn an bɛ yan région mun na ka bɔ yan nɔ ka taa sara ka bɔ Bilbao ka taa Sarago sa mɔgɔ bɛ se ka vérifier internet kɔnɔ ni donna Google kɔnɔ i b'a lajɛ a PSI la i bɛ wari mun sara dɔɔni de ka jɛ sifa waati la aller retour i bɛ wari mun sara PSI la wala taara jumɛn de bɛ ka sira dilan o tile kɔnɔ mɔgɔ hakɛ bɛ tɛmɛ o sira fɛ an k'o kɛ mɔgɔ 1000 ye an k'o kɛ mɔgɔ hakɛ ye olu bɛɛ de ka wari bɛ o de bɛ bɛn sira dilanni ma olu bɛ kɛ tubabu olu bɛ sira ɲɛnama diyago de dɔ kɛ parce que PSI mɔgɔ b'a sara de quoi population yɛrɛ de bɛ ka sira financer yan i y'a faamuya wala ko fana i bɛ wari minnu sara sa kɔnɔ circulation i bɛ wari minnu sara pour que n'i bɛ boli gifɛn kɔnɔ ka sa kɔnɔ i bɛ wari dɔ de sara wala olu PSI tɛ kelen ye an ka yɔrɔ la fo que an kana n'olu politique la an ka mɔgɔ caman de bɛna kalan kɛ ko kan min bɛ komi olu tɛ tubabula dilan cogo ye ne bolo kalan kun yɛrɛ i ka se ka n'olu politique ye mun bɛ se ka i ye mɔgɔw ta cogo min ka t'o ɲɔgɔnna dilan i fɛ yen nɔ mais an ka mɔgɔw dɔw bɛ na u bɛna kalan de kɛ yan nɔ ka tila ka taa jamana suɲɛ ka gɛlɛn quoi i y'a faamuya wala o politique kɔni o ye ne ka hakilina ye o yɔrɔ kan sira ko kɔni o kɛ PSI an ka n'a sɔrɔ ko 100 de don o b'a kɛ 200 ye a ka gɛlɛn dɛ
wala isega malero kungame konta gele nge jumana koni kasika yiro wasira ko konve ni pia sute parce que gouvernement chika ni baglaw achi akyo ima ni mali rate mali kasika moni munglanga sira ni malte ni bi jumana jana ka mono kasro petroli taka bofolo ka taka sura baga ka pia sira ka kasika sira glaw bi ke aman go kwa ma alera ka denuke tene ko no no se sugaro ko na parce que ni ay mali mebi na mali be ko mi ko jitambolo nge mali gouvernement ngi nyasi jinde la sanno sama be no lambe simi anke fe jamono langol be glani na fe no na vula ko mali mo mebbe ko sugaro glazini kendro no balla o akagela kwa kiwa akagela jako no tsasiga mo la bo moi si alla che le regioni savai poi le regioni il governo deve fare che suona la gente che si vuole bella di là o che la fa la fare non che era mal governo che suona mi dona che me la con governo va interdi mo gla era feno a deve ji mo sobre e suona go si alla fo wa sa wala parce che era gla fo ka chia kla ka dobo ka to fere ko fe alla se ka da gele doni parce que ta ko kali wala non è politico ni anya ne si non ma kai ko sura ko ni focus pure oli vela ka dimoke la ka na ko beno ga an ka barka langa zinuna shugoro bla complicated tawo wala parce que ba mon bolo ni luta siga jamana mo be beta bo o ka fere ke ka da ele ko kana lo ka yi ko yi ni ngara sigire so ra ke so ka sena ino parce que shugoro bla ko ka chapa na go mo tinye ni ke ke shugoro sia bla ni fere mute timini kalai shugoro sia bla ni femoro ye ya famia o meni manyeri abana ko kwa ni tala no nere ya yoro ye wula yoro kala katala je wa punte ka fukole ka shuro gla menya nyala je de abisi ka keso wi ka jamana na fa kwa ya famia wala ni te neta gla ko do o mengo ni ya ajenu ye nyela famu fere be na be ka shukoro ye munte timni gala yo fere ye ya famia o ge balla timni kala bisiga nyaay ko severani o ka fere ka gla de jonera ya famia wala la ka demoke kaso ko ga ko da to je ko fa mo ko yi do ko ni do ko guru mi je sala ko te fanya man go ke bibi na ba tiro sigane ko sura ni to ko sani rate nge bisira ko ba ko fe ebe do ko sa mo ma na fa ko meri kilo mi se ka to ko saba e ko kilo fere mo saba ma ko ka cha no ko ba bantira no ko bi se ga bi o jujima e ma ta jujima mi I ka bina ta ko na ki ta ma ki to jujima ga jujima kla to pushe ka to bla fo kala were ma kala fla la ko fe bo e me bantira le se ko o wa si nya ma ko kwa kala te fe na ku fe ma kan ni se ko ko sore ko fe ga ni ko la fe la ko kla kala si la fa e fa si fe ka fe mo were ma ya famia ko fe ko sore ni te como no ne ni ara dara ni ba ni wala to toujours mo le fo ni ko di ni fe ni ko fo mere bete quoi wala on ni fe na ju ma cha fo ka bere do ni te ni mo bi se so no ani mo bi se ka so no ba fo te fo on ne ko te fe ni ma ni mo fere ke ko ko ma ko ko ka fo le fo ka bo ira di wala na fara ko ibi ka to ko le sampi ali ka so ko le ka ba ita ke se habla de los orígenes de la sociedad. Voilà, parce que on a créé des sites los conflits que pour que ça que le connaît mon famille à quoi là
kwa sariyata jamana kono jakwate moka ke ministry jakwati ka kemere jakwati ka jamana fonctionnaire libado ki chiganya yuko kontro boy ki shewala apapele ka dima ka bini make fonctionnaire libina dola e bitigana bla le shule ka temene hage ka kastima milon duru ke bifa ne shule ka similo mebi shiga ka sula ka bini jonta fonctionnaire ani ka bini keta ministry ka bini keta mere ni ti tigana bla ne shule ka temoko sala ke le appliquer ka parce qu'il y a des très nobles là jakote mo ka kemere ko ye mo chama ginito meria no fe jakku ye mo chama ginito ministry no fe guru ko do itania lo tabi mo fe chama be mo particular sanno wala nga kila yuru ko sa fe mi siga mo fo o yo la ya famia ko ni protection yo nyale do jana ko no jana fa dra jinde kaske ko ni mo ni shuri ga katme duru ka sebi fa ni shuri ga katme asimilo ma ebi de mate de ke jose ni siga ka sola no appliquer mo ke mo flaga ala de na be pas ki sanno ala ina na bi se ka mo fo mo ko la inshallah si mi fa ni bera de fe ka ko ga na de na ka pas ki no ko no ital na ti ga mo no via fa ma fa se yo de ko ga brigi si ka mo ko ga brigi ki me lo fa se yo la inshallah kama jadi do to kolonila kita ini zona dengan segala sesuai kalau kita de fosil judicial inshallah kalau kita fo ayiwa Amara nin ye fɛn caman fɔ a y'a daminɛ ni sirako ye péage bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka nafa don a la yɔrɔ n'i y'a mɛn péage o k'a sɔrɔ sira yɛrɛ bɛ yen fɔlɔ nka anw ka péage sigilen don sira minnu kan bi olu siraw yɛrɛ ni mɔgɔ min y'olu ye i bɛ faamuyali kɛ ko la sirabatigiw ni siraba baarakɛlaw maa minnu bɛ sira kan kosɛbɛ o ye chauffeur ye u bɔra ya araba don tarata don bɛɛ y'a ye u ye min fɔ sirabako la bi olu kɔni bɛ ka boli nka sira tɛ yen nka o bɛɛ la péage bɛ ka sara o fana ka jateminɛ a ko dɔ ka fara péage sɔngɔ kan ko n'an b'a fɛ ka sira ɲɛnamaw sɔrɔ n'an b'a fɛ ka siraw ka se ka sigi sen kan sukaro ko o dilanyɔrɔ usine kelen an b'a fɔ n k'o ye 2 ye usine 2 b'an bolo yan nka a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yɔrɔ kelen na bi ale ye fɛɛrɛ dɔ fɔ ko sukaro bɛ se ka dilan ni fɛn wɛrɛ min tɛ timingala ye an bɛ min dɔn ko bɛ se ka dilan n'o ye ko ale yɛrɛ t'a dɔn o ye a se kɔni t'a ye nka a ka d'a ye o ka se ka sigi sen kan a ka kuma sabanan o bɛ tali kɛ mun na olu minnu bɛ kɔ kan n'u bɛ wari bila ka na ko ka so jɔ ko ni gouvernement ma wuli k'i jɔ o ko la k'olu ɲɛ kɔni u bɛ k'olu ɲɛ kɔni kɛlɛkɛlɛji ye a y'a laban ni min ye o ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ye ale fana ye faliko kuma fɔ tuguni faliba bɛ ka caya sa dɛ mara jara ko fali denmisɛnninlakaw caman mara ko fali ko n'o ma kɛ ko mɔgɔw tɛ sonyɛli dabila ayiwa nin kɔni ye ale hakilina ye an bɛ te لبيك اللهم لبيك agence dunia travers service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service
jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn agence Dunuya Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. innal hamda. An bɛ taa ekɔliso ale kɔnɔna na ekɔliso minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'olu ye sanayɛlɛ kalansow ye ani camancɛ kalansow olu ka ko bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min k'o ma ko SENO Centre National des Œuvres Universitaires ale ɲɛmaaba n'o ye professeur Sali Yasina Ali Traoré ye amara kunun ko a ye SENO dayɛlɛ ko ye kabalakaw fɛ yen ko min ye ekɔlidenw ye u ka na u n'a ka se ka kuma Université bolofara minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na ya Bamakɔ Université Segu ta ani Sikaso ta fɛɛrɛ ni dabaliw sigira sen kan hakili jagabɔ ka se ka kɛ sifinnaka minnu bɛ nin kalanso ninnu kɔnɔ degun minnu b'u la u ka na u k'a fɔ ɲɛŋɔɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ a la professeur n'a ka jama fɛ n'o ye Saliya Traoré ye u y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ kununko tile kuuru kara daw yɛlɛlaw ye ka yɔrɔw yirula baaraw bɛ ka kɛ cogo min SENO yɛrɛ kɔnɔna na ani fɛɛrɛ min bɛ denmisɛnninw yɛrɛ bolo yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min o bɛɛ lajɛlen fɔra Keba Jalo tun bɛ yen ale min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ. An ka bin laɲiniw kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka laɲiniw bolila an ka burusuko kumaw kan ekɔlidenw ka ekɔli taga cogoyaw kan an ka dayɔrɔw labɛnni an ka kɛnɛyasow labɛnni an ka furako kumaw an ka kumaw bolila o de kan bi ka ɲɛsin DG ma. An bɛ se ka fɔ wasa sɔrɔ la parce que DG y'a yira n'a k'a fɔ baaraw bɛ na daminɛ baara dɔw bɛ sen na mais hali bi u bɛ ka cɛsiri kɛ ka dɔ fara baaraw kan pour que an ka se ka bila lafiya kɔnɔ. DG y'a yira n'a k'a fɔ ko tɛ olu dɔrɔn ye boursuko ta fanfɛla il faut que wari ka débloquer pour que olu ka se ka wari di anw ma certes u ka erreur b'a la État fana kan k'a lajɛ ka o système kɛ ko kɛ min bɛ se ka o nɔgɔya SENO mɔgɔw fana bolo. An ka boursuko ye wari min bɛ to ka di étudiants ma san kɔnɔ siɲɛ kelen maintenant an fɛ yan nɔ depuis an bɛ kilasi 2 kɛ wagati min na ni parce que sanfɛ kalanso la u b'a fɔ 1 2 3 an ka promotion m'u ta sɔrɔ maintenant an ye siɲɛ caman de kɛ SENO na yan nɔ an nana an y'u ka directeur allocation financière an y'a rencontré pas mal de responsables caman bɛ yen nɔ ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen an y'u rencontré an taara hali an ka administration fana na c'est ça a bɛɛ ye problème kelen ye quoi maintenant an nana de k'o exposer ani problème fana min b'an fɛ yen tuguni n'o ye ɲɛgɛn ko ninnu ye ani difficulté bɛ étudiants ka transport ko la n'u bɛ na ekɔliso la u k'a lajɛ u ka bisi dɔw bila siraw kan min tɛ kabalata dɔrɔn ye quoi parce que bisi minnu bɛ Badalabugu u bɛ mɔgɔ ta Badalabugu ka na n'a ye Kaba la maintenant pourtant étudiants dɔw bɛ kulu sanfɛ olu bɛ yɔrɔ wɛrɛw de imagine il y a certains étudiants minnu dɔw bɛ fo Kati dɔw bɛ fo Kaba la donc transport ko ka gɛlɛn u ma n'u ye bisi dɔw bila o sira ninnu kan hali n'a kɛra point dɔ ye min bɛ na ni étudiant minnu ye o kulu sanfɛla in na o bɛ diya n ye kosɛbɛ. SENO bɛ yɔrɔ min na bi u kan k'a lajɛ image min bɛ c'est à dire ekɔlidenw bɛ k'u ye cogoya min na de u k'a lajɛ u ka ye cogoya u ka ko quoi parce que étudiants bɛ n'i ye SENO fɔ dɔrɔn étudiants bɛ u bɛ sugu de cɛ u bɛ SENO yɛrɛ u tɛ SENO yɛrɛ jate quoi danaya tɛ yen tuguni u dalen tɛ SENO na parce que an yɛrɛ fɛ yan nɔ an y'a constaté avis minnu bɔra nin concernant SENO k'a fɔ ko minnu an ka wariw jiginna i b'a sɔrɔ a bɛɛ la n'i taara i b'a sɔrɔ u bɛ ekɔliso yɛrɛ mentionné avis in kɔnɔna na mais mɔgɔ i bɛ ɲininkali kɛ ekɔlidenw na mɔgɔ bɛɛ b'a fɔ k'a ma sɔrɔ. Sɔgɔmada na an ye lajɛ dɔ kɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an k'o kɛ n'o ye ka denmisɛnninw wele ekɔlidenw wele k'u lasigi an n'u ka masala n'an y'a fɔ o ma an yɛrɛ y'o fɔ o ma ko SENO bɛ ka aw lamɛn. Gɛlɛya fɛn fɛn tun bɛ yen ni anw y'olu ɲɛnabɔ n'u tun t'a kalama ni kɛra sababu ye an y'a f'u ɲɛna mun kɛra surtout mankan caman bɛ kɛ u ka bourses saraliko de la an y'a ye caman kɛr'o la et puis gouvernement ye fɛɛrɛ tigɛ walasa o bourses ka sara cogo min u ka sarali daminɛ u ka résultats kan ka bɔ u ka institution structure la n'o nana SENO bɛ baara kɛ ka décision ni fɛnw labɛn pour que sarali ka kɛ. Donc an ye o réponse d'u ma que an ka baara ye walasa o sarali bɛ se ka teliya cogo min
donc o fɛrɛ an y'o tigɛ awɔ ni dɔw bɛ yen nɔ olu ka santé ko i ko san donc an ye fɛrɛ tigɛ fɛnɛ walasa olu janto bɛ se ka k'olu la cogo min u bɛ se ka u ka santé ko bɛ se ka fɛn o ni olu ka ɲininkali dɔ ba tun bɛ komi ni olu ni étudiant tɔw tɛ kelen ye an ko o tɛ aw ka yɔrɔ dayɛlɛ la sisan senu fɛnɛ fɛrɛ tigɛ walasa a bɛ se k'a ka antenne dɔ dayɛlɛ Sikaso cogo min n'o b'a to a bɛ se ka logement sɔrɔ n'a bɛ f'o ma résidence an bɛ o fɛrɛ tigɛ la k'o kɛ donc o ɲininkaliba ninnu de kɛra ni an ye solution sɔrɔ olu la fɛn fɛn bɛ yen nɔ comme gɛlɛya an b'olu dɔn o ni aussi an n'u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ et puis o la o bɛ danaya fɛnɛ créer donc ni danaya tora ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛ nɔgɔya an bolo ni u gɛlɛya b'u fɛn fɛn da la u kana yira u kana senu na an b'u ka baara de la parce que o yɛrɛ de y'an ka slogan ye ko senu bɛ ekɔlidenw ka bila de la k'u ka baara kɛ. Senu mɔgɔ an b'o fo ni ŋaniya in na yaasa kalandenw u ka bɔ yɔliyɔli la u ka kumayɔrɔ sɔrɔ u ka degun olu ka se ka ta ba la kalan fana ka se ka kɛ basigi kɔnɔna na kalanso minisiri n'o ye ministre de l'éducation ye Amadu Sa k'a fɔ ko min ye san laban ɲɔgɔn danw ye olu bɛna kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔna na o de la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baki ye ni ale ye baccalauréat malien ye Amara ale ɲɛbila ɲɔgɔn dan minnu bɛ kɛ o bɛ daminɛ sa juin kalo tile 12 ka taa bila tile 14 na o tɛ éducation physique ninnu ye sa wa a n'a tɔw o mana bɔ yen ka t'i sigi kilasi yɛrɛ kɔnɔ ka baki 6e minɛ k'a sɛbɛn k'i ka jaabi di o ye juin kalo tile 23 ka taa bila tile 26 la n'o bɔra yen a b'a fɔ ko ɲɔgɔndan min ma ko DEF n'o ye diplôme d'études fondamentales ye ale ye ɲɛbila ɲɔgɔndanw n'o y'a fana éducation physique ye o bɛ daminɛ mai kalo tile 15 ka taa bila mai kalo tile 31 na min ye ka t'i sigi sa sɛbɛn ka d'i ma i yɛrɛ k'i kunnata sɛbɛn o ye juin kalo tile 2 ka taa bila juin kalo tile 4 na o mana bɔ yen a b'a fɔ ma ko CAP certificat d'aptitude professionnelle n'o ye baaradege kalansow ta ye olu ka ɲɔgɔndan o bɛ kɛ mai kalo tile 12 ka taa bila tile 17 la o min ye ale ɲɛbilataw ye o fana bɛ kɛ o ye ɲɛbilataw ye min ye ale yɛrɛ sa fana sɛbɛnniko ye o ye o kalo kelen n'o ye mai kalo ye tile 19 ka taa bila tile 24 na BT n'o ye brevet de technicien ye o ɲɛbilataw e ko olu ta tɛ kɛ juin kalo tile 10 ka taa bila tile 20 na min ye IFM ye olu ta ye juin kalo tile 28 tile 18 ka taa bila tile 27 la maa minnu bɛ sa n'olu bɛ kɛnɛya bolofaraw la n'a bɛ fɔ ma sa ko examen minnu bɛ kɛ santé la olu kɔni ka ɲɔgɔndanw bɛ daminɛ juin kalo utu kalo sakɛ olu ta ye juillet kalo tile 21 ka taa bila tile 25 la o y'u ka pratiques ye min ye juillet kalo tile 21 ka taa bila utu kalo tile 8 na o ye u ka épreuve minnu bɛ kɛ kɛnɛ yɛrɛ kan n'o ye pratique ye ka t'i jɔ i bɛ se pikirikɛ la wa i bɛ se biɲɛdon na wa ɲɛ ŋɛɲɛ tɛ n'o bɔra yen sa brevet de technicien agropastoral o ye anw ka maaw ye école régionale Amara ni ye n bila yan ni kuru ye 20 n bɛ 25 de sɔrɔ ko anw ta o ye utu kalo tile 25 ka taa bila utu kalo tile 29 na minisiri ko k'a bɛ faamuya ko ɲuman sɔrɔ an na tila ka segin ni communiqué in kan sabula nin b'a to somaw u k'a dɔn ɲɔgɔndanw labɛnnen don cogo min Amara carte biométrique a baara daminɛna Bamakɔ kɔnɔna na yan bi Bamakɔ polisiso bɛɛ lajɛlen na maa bɛ se ka t'i ka carte biométrique baara kɛ o mana tɛmɛ ka bɔ yen Amara i ka carte tununa a karila i t'a yɔrɔ dɔn polisiso bɛɛ lajɛlen kɔnɔna bi Bamakɔ sɛbɛn yɔrɔ minanw bɛ yen n'i taara hali ka carte n'i m'a ye u bɛ se k'a f'i ɲɛna a bɛ yɔrɔ min na i bɛ se k'a sɔrɔ cogo min fichier individuel de b'e bolo récépissé de b'i bolo i ka nina b'i bolo wuli ka taa Bamakɔ polisiso la n'i bɛ Bamakɔ Amara u tilalen Bamakɔ la sisan ni Kati ni Kalabankɔrɔ u y'u kunna Mali kɔnɔna kan bi bi in na an bɛ yɔrɔ min Joyilakaw fɛ gendarmerie min bɛ Joyila dugu kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka carte biométrique kɛ yen Segukaw fɛ yen Segu polisiso 2 premier arrondissement deuxième arrondissement biométrique bɛ se ka dilan yen
min ye Marikalakaw ka gendarmerie ye Amara biométrie bɛ se ka dilan yen fana Kucalakaw fana ka gendarmerie la biométrie bɛ se ka dilan yen nin waati in na min ye Kajolo ye o polisiso a bɛ se ka dilan yen Sikaso dugu kɔnɔna na Sikaso polisiso 2 Amara kunungo o fana baara banna biométrie bɛ dilan yen i bɛ fɛ k'i ka carte yɔrɔ dɔ fɛn fɛn bɛ kɛ Bamakɔ yan i bɛ se ka bɛɛ kɛ o polisiso ninnu kɔnɔna na bi Segu Joyila Marikala Kucala ale ni Kajolo ani Sikaso sɔgɔmada in na cɛdenw bɛ Buguninta kan Buguninta baara o bɛ daminɛ sɔgɔmada in na min ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ye sa an bɛ segin a kan ni maa min bɛ Joyila i bɛ se ka taa gendarmerie la n'i bɛ Segu polisiso 2 i bɛ se ka taa o la Kucalakaw fɛ yen gendarmerie Marikala gendarmerie min ye Kajolo ye i bɛ taa commissariat la Sikaso dugu kɔnɔ commissariat 2 sɔgɔmada in na u bɛ ka Buguninta o sigi yan'u ka se Kayi kaso ni a tɔw bɛɛ lajɛlen na i b'a dɔn k'a fɔ ko Kulukorota o baaraw fana bɛ sen na Amara papier in i b'a dɔn ko dɔ kun bɔtɔ don fo san kana n k'a ma n k'a ka dan Segu n k'a bɛ se k'a dilan Segu a ko k'a n'o passe kɛ ka ko wɛrɛ kɛ Segu ninnu ta kɔni ani Sikaso ta olu bannen sɔɔni sisan programme wɛrɛ mana na d'an ma baara kɛcogo la ɲɛmaaw fɛ an n'o da maaw tulo kan ministre min bɛ yen n'ale bɛ sifinw ka ko kunna Amara vérificateur ale donna ye a donna ye cogo di ministre min ye Abdul Kasim Karim Fɔnba ye ale de ko vérificateur ma sa ko a kana don ale fɛ yen ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ko kunkun n'a ɲɛɲɛ wariko la a ka se ka dɔn cogo min ye Fɔnba ye a ma dan o ma koyi a ko ale ka DFM bɛ cogo min comité olympique sportif ma ko k'olu fana sɛgɛsɛgɛ Amara sɛgɛsɛgɛli ye mun bɔ sefa wari miliyari 345 nga wari ninnu dɔw u kɛra ngulagi DFM kɔrɔ ka yɔrɔ la ani régisseur spécial ani DFM bɛ senna ni waati in na sɛgɛsɛgɛliw ni kow ye min yira o ye k'a fɔ DFM kɔrɔ min tun bɛ ministériso la ale ni régisseur spécial ko in caman kɛra olu ka waati maa min bɛ DFM ya la bi dɔ kɛra fana tile la ko ye Amara nga a ko sɛgɛsɛgɛli senfɛ ministériso yɛrɛ maaw ko olu tun tɛ se cogo si la ka wuli k'a fɔ ko vérificateur ka don u fɛ yen ka tila tuguni k'a fɔ k'u bɛ siran o ko ɲɛ k'olu y'a dɔn min bɛ yen n'u tun b'o kɛ u tɛ jabajɛya nin ko in na wa ko bi min n'Ala sɔnna a ma Amara ministre Fɔnba a ɲɛ ŋɔɲɛ journaliste ɲɛ ŋɔɲɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 15 ministériso kɔnɔ i b'a dɔn laadala kalo o kalo ale bɛ conférence de presse kɛ Amara ko min ye vérificateur a bɔra mun kan k'u ye ambulance yɛlɛma ko k'u kɛ mɔgɔ ta mobili ye ministériso kɔnɔna na ye musaka minnu kun kan ka di denmisɛnninw ma balontanko ta na sira fɛ k'o fana dɔw ŋulatila ŋaki Amara Coupe d'Afrique tɛmɛnen o sɛbɛn ma ye a ko la CHAN o b'a la han wa i b'a dɔn ko in juguma yɔrɔ ye min ye kabini Fɔnba nana ale ko joueur ka wari tɛ di maa si ka fédération ma tuguni n'i taara équipe nationale fɛn fɛn la sisan wari bɛ kɛru i ka compte de kɔnɔ Amara kɛlɛ ju de ye nin ye donc tilegan in na n'Ala sɔnna a ma ministre an na taa lamɛn a fɛlaw la ŋaniya jumɛn y'a to ale ko ninnu kana sɛgɛsɛgɛli k'a fɛ yen sɛgɛsɛgɛli fan dɔw bɛ yen o y'a sɔrɔ ale mana o ye tiɲɛ ye nka mun b'a kun ka nu o bɛ taa bɛn darasi joli ma Amara n'i donna sɛbɛn in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko min ye RG ni DFM ye tununta cayara dɛ a musaka tununta a cayara wa min ye comité olympique sportif fana ye olu fana ye ko caman kɛ dɛ i b'a dɔn ko nin sɛbɛn filɛ ta vérificateur ka ko yɛrɛ ne t'a fansi fɛ min na e t'o dɔn a n ko bɛ taa nin ye pôle économique de la bon ni ministre tɔgɔ b'a la ta pôle économique fana bɛ se k'a fɔ ten ko k'a bila ka taga n'a ye Timbo fɛ yen i t'o yɔrɔ dɔn a Cour suprême ko bɛ taa ban don jumɛn Amara Timbo n'a ko bɛna ji min gardiw b'i minɛ ka t'i bila yen fɔlɔ yanni a ka tila ji min na o ji min bɛ ban don jumɛn Timbo mana fɔ n bɛ wuli ka taa président fɛ yen ka na gardiw bɛ taa n'i ye maa na se ka to i ɲɛ jɔ o ɲɛ ŋɔɲɛ
ayiwa ni wariko in an bɛ dugawu de kɛ dumuni min bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ bi yuruku min bɛ sen na ni Asimi ma jɔ a jɔyɔrɔ n'a ma wuli k'i jɔ ka nin ko ninnu sɛgɛsɛgɛ Amara fantan caman ka tɔɲɔ bɛ nin ko ninnu de la degun ni kule min bɛ mɔgɔw da nin de don sɔrɔw tɛ don donda de fɛ n ko ne bɛ n yɛrɛ ɲininka Mali mɔgɔ dɔw bɛ Mali la olu yɛrɛ tɛ nisɔndiya fo n'u ye jamana wari dalen k'a ta k'a d'u ma o tɛ foyi y'u ɲɛkɔrɔ u tɛ sira u tɛ tamaki n ko tɛgɛ wusu de bɛ jɛgɛ wusu fɛ n'i taara Tinbo fɛ i n'a dɔn ko jɛgɛ wusu kasa bɛ ci nun na cogo min na ale sigilen don ka bɛɛ kɔnɔ ye o ayiwa Amara nin ye minisiri wulada in na min b'a kun n'a kan cɛ denmisɛnninw ka kuma c'est que entre ton cou et ton camp on a entendu ça ce soir o tɛ n'an bɔra yen Banyankara gouverneur n'o ye colonel major Olivier Jassana ye Amara ale sɔmi janyana koyi su ni tile ja ale ka gouverneur kɛrɛfɛla la kamiyɔnbaw de bɛ tɛmɛ dagi u falen don moto la kaki ni min ma taa Koro o bɛ taa Bankasi o bɛ taa fo Jalasagu ale de ko sa ko ale ye sɔmi kɛ kari 4 5 ɲɔgɔnna tɛmɛna ni nin moto ye o kan ka sɛgɛsɛgɛ jɔnni bɛ nin moto ko in jula Amara ale ye sɛgɛsɛgɛli boloda a tɛ su ka moto san ka taa d'u ma koyi kuna sini ko a ka mobili moto 15 natɔ a ye dɔw jigi Sewarekaw fɛ yen ale ɲinɛna min kɔ Jassana kɔni bɛ nin ko ninnu ɲɛdɔn a y'o jigi ye o jiginna mun fɛ u y'o minɛ moto bɛ taa minnu fɛ dugu tɔw la u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ mototigi yɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka tila ka maa min yɛrɛ tun b'a ko sɛgɛsɛgɛli kunna n'o tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Bamakɔ ye Amara gouverneur ko k'a kana ale koliw maa minnu bɛ yen ni moto ninnu bɛ d'u ma n'u b'a feere terroriste ni bamaciwale kɛbaaw ma u y'u bɛɛ kɛ koli kelen ye k'u bila ka na Bamakɔ yan parce que gouverneur ko nin ka bɔ ale ma Amara waati min an ka sɔrɔdasiw olu kɛlen don k'u kɔ da bamaciwale kɛbaaw kɔ a la waati min sɔrɔdasiw bɛ wuli ka jɔ la su ni tile ka bamaciwale kɛbaaw ɲini n'a fɔra ko e bɛ moto de cɛ ka bɔ Bamakɔ yan ka t'o feere olu ma wa Amara fɛn wɛrɛ bɛ yen o sɛgɛsɛgɛli fana bɛ sen na dɛ i b'a dɔn ko Koro bilama a ye sansi feere yɔrɔ min ɲini ka na caya n'a du ya o taji bɛ taa di jɔnniw ma o fana sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na ni Ala sɔnna a ma gouverneur min ye Olivier Jassana ye colonel major an b'a fo yan sɔgɔmada in na n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'u k'u cɛsiri min ye sɔrɔdasiw ye n'olu bɛ wuli ka jɔ la maa minnu bɛ yen ni mara baara b'u bolo u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u k'u ka baara kɛ jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na u k'o sigi sen kan bamaciwale ni ɲugawale kɛbaa minnu k'u taara an sɔnko dɔgɔdonya la o don ko Watagunakaw fɛ Amara u ta 2 ni cɛtigɛ nin kalo in tile 27 bamaciwale kɛbaaw olu nana sa ka sugu fa bɛɛ lajɛlen minɛ a ye nin feere an ma jagoya la a ye jaba di ta a ye tulu kɛ tan a ye nin kan kun anw peresɛri an bɛ taa waati min na Amaraw hakili la tigɛlen pewu k'u bɛna na 5 don fiɲɛ na ni Watagunakaw ka fɛn ko hali jaba ko ka jaba jaga bɔ tamati ko ka jaga bɔ maaw ka sɛw n'u ka fɛnw dalen ko Amara marafatigi e ni ne an na se ka fɔ ayi an ko hali n'a ko an k'an ka samara jaga bɔ an b'a bɔ nka olu hakili la tigɛlen tuma min Amara mobili nana mobili an tɛna n'an da don a ko kuma caman na nka maa minnu bɔra a kɔnɔ u ye baara min kɛ maa ninnu kɔni u y'u bɛɛ lajɛlen fa u tilalen o la marafa fɛn fɛn bɛ b'u bolo a n'u ka moto ɲinini de bɛ sen na maa sen yera ninnu ka ko la n'u b'u ko fɔ ka taa bin maaw ka suguw kɔnɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛna tigɛ yaasa u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka minɛ cogo min na dugudenw ko armée ye fɛɛrɛ min sɔrɔ Zen ko ni nin tora sen na k'a bɛ ɲɛ sabula i b'a dɔn min ye ko in gɛlɛyɔrɔ ye Amara n'armée k'a bɛ wuli ka jɔ kɛ ni maaw bɔra a kalama sufɛ dugu mana jɛ u tɛ na u t'i ye Zen ta e ko armée ma phase wɛrɛ ta ale an sɔnko mara kelen in kɔnɔna na i bɛ baribari ta dɔn i yɛrɛ i laban i bɛ ka dɔɔnin mɛn kɔrɔbɔrɔ k'a la sa dɛ katakatani ale de kɛra cɛ dɔ sata ye baara kaw ka sugu la
amara bibi na ko katakatani ka keleno damateme an songona marabolo konna na de demsen munun be ani mamunun be kuba mawrebe ku ira yininga sa nume mune mi ka katakatani bolli damine kamale de boto flaka bugudani na ni ekana kale bina bara sugula ki tela ki sindela kata so a gidron digeto katakatani tigire flaka na se flaw yongo save katika kungulo kan ngwagi ya chega tana dogotoro sola wati mi mawbe fama ya soro koni che ayani jento ma flawere olu jogina olu bela jelen kun blano dogotoro sola dugudon ya yira ka fo bi ko ansongo mara ko na katakatani me ga mami jogi abega mami ven ko fo fere ka tiga ala nyema ko ala ja ko be saka nyena bo tugumina amete fanve amara am soro kana conseil de ministre alela Bismillah, anga jamukan keneka. Données personnelles, on en parle. Ni kuna fontilme min bora APDP mogo yoro ko ka da chakedaw kluka. Jamana chakedaw, bararo privé ou. Inafo, banque microfinance hôpital laboratoire de santé agence de communication, presse écrite presse audiovisuelle, minu, boulangerie, supermarché, hôtel bar, restaurant, école publique, école privée, avocat, notaire, huissier, pharmacie, société de vente de véhicules. Jamana chakeda fefe baraken aramaden tokola kunafune malikono ko courrier bina se awma ka ou invité akona ko traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera awma obse ka wuli ka se APDP la ako traitement ñogo fe awba cartographie ka don akona formulaire du rempli au formulaire rempli ko fa kan ka musaka joli sara o bela jelemi do kluka APDP la wala sa akona kunafuniya soro ni courrier nununa obse ka negajuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ñefoli ka kawye ka o blasra. Ameta kuluba fama sigoro la kunungo araba janvier kalo tile mugan ani kononton mi ye ministre ka ladala ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ n'an b'a fama nanzarakan na conseil de ministre o kɛra kuluba fama sigoro la ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye général d'armée Asimi Goita ye furancɛla fanga a ɲɛmaa don Mali jamanakuntigi baaraw kan ka taa sira minnu fɛ sɛbɛn minnu kan ka fɛsɛfɛsɛ u y'olu jateminɛ minnu kan ka kɛ sariya kisɛ ye ministriw lamɛnna u ka baara kɛtaw n'u ka baara bolodalenw na amara min ye nin dɔgɔkun in na jɔyɔrɔ di maa ma han anw tɔgɔ mɛn n'u bolo dɛ n'u m'a lajɛ ten k'a bɛ sali na sini ko ɲɔtigɛ halisa an tɔgɔ ti ka na sariya kisɛw ta na sira fɛ ministre min bɛ sanayɛlɛ kalansow kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ k'a ye sariya kisɛ dɔ ta sariya kisɛ min bɛna to sanayɛlɛ kalansow olu maracogo n'u baarakɛcogo k'olu falen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye sanayɛlɛ kalanso min kan ka taa dayɛlɛ n'o ye université Bajangarakaw fɛ yen a bɛ fɔ min ma sa ko université polytechnique Bajangarata o baarakɛcogo ministre ko kabini Mali a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta yɛlɛma caman kɛra kalanko la yaasa kalan bɛ se ka ɲɛ cogo min na an ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ kalan minnu n'u b'an nafa yiriwali bɛ se ka kɛ kalan minnu na k'o de la sa yɛlɛma kunfɔlɔ kɔni y'a to Bamakɔ université sɛbɛn dɔ sigira olu sen kan olu tɔgɔ la sa san 2012 o y'a to sa min ye université 4 o sigira Bamakɔ yan fɔlɔ a fɔra ma ko université des sciences o tɛ wa o bɔra ye min ye université des sciences techniques et technologies o fana sigira université des lettres et des sciences humaines ka taa fara université des sciences sociales et de gestion de Bamako kan ale ni université des sciences juridiques politiques ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ hakilina min tun ɲinina ka se ka sanayɛlɛ kalanso k'olu jakubaya ka se ka kɛ degun minnu bɛ a ko ɲɛnabɔ cogo la ko a degun dɔw ma dɔgɔya dɛ kalandenw bɛ caya san o san ekɔli karamɔgɔw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ min ye sigiyɔrɔ ko ni kalanyɔrɔ ko ye o fana dɛsɛlen don yaasa ka se ka dɔ bɔ o ko la sa minisiri ko sanayɛlɛ kalanso k'u ye fɛɛrɛ sigi sen kan ka hakili jagabɔ kɛ yaasa marabolow fana bɛ se cogo min na k'u ka sanayɛlɛ kalansow sɔrɔ ko de hukumu kɔnɔna na sa min ye Bamakɔ dɔrɔn bɔra la an ka marabolo n'o ye région ye olu fana sen donna min ye université ko la o hukumu kɔnɔna na sa k'u kun ye degré dɔ ta san 2023
ale kɔnɔna na mɛ kalo tile 16 k'u kun y'o ta o kun kɛ kun ye mun ye Baɲangarakaw ka labɛn kɛ yaasa olu ka université bɛ se ka dayɛlɛ cogo min Baɲangara marabolo kɔnɔna na ko sɛbɛn jaabi nana sigi maa minnu bilar'o baara la sa olu ye wulikajɔ kɛ k'a ye k'a fɔ ko min ye polytechnique in ye k'a ka sigi Baɲangarakaw fɛ yen sɛbɛnden minnu bɛ tali kɛ a la o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛra k'o lajɛ o b'a to nin waati na sa baara bɛ se ka kɛ Baɲangarakaw fɛ yen minisiri min bɛ sifinw ka ko kunna Amara polytechnique o y'a sugu jumɛn ye u bɛna taa ninnu bila sɛnɛ de la yan régional do a ne bɛ se ka taa maaw walan ye ni bɛ se tiga kalo 3 ni tiga bɛ dilan cogo min b'o dɔn n bɛ salati dɔn n bɛ pomme de terre dɔn jaba n b'o dɔn ɔnzɔn ko ni ye wa ɲɔ fana Amara b'a dɔn ko malo dɔ bɛ a bɛ f'o ma ko nirika gereka malo i b'o dɔn bon ne y'o fɛ yen nɔ e bɛ tubabukan ba fɔ ye n'a ye mais i tɛ dumuni ba kɛ in i t'o ɲɛɲini k'o dɔn o de ye école régionale ye ne y'o de f'i ye école régionale in dɛ ninnu bɛ fɛ ka t'o ɲɔgɔnna de sigi dɔngɔnɔw fɛ yen parce que jaba bɛ ɲɛ dɔngɔnɔw fana fɛ yen kosɛbɛ donc ala k'a ɲɛ k'a d'a ma minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna ani sifinw ka ko ale ye sɛbɛn dɔ ladon sɛbɛn bɛ tali kɛ min na sa o ye k'a jira k'a fɔ an ka ndolanci kɛnɛ minnu bɛ ka dilan bi Amara min ye stade omnisport 4 ye ale sɛbɛndenw bɛ se ka sigi sen kan cogo min stade omnisport min fana bɛ yen ni o ye kulukorokaw ta ye n'an b'a wele ko Jara Asi fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sa yaasa olu bɛ se k'u tɔgɔla sɛbɛnw sɔrɔ cogo min u mara bɛ se ka kɛ cogo min na o gouvernement ale ye wulikajɔ kɛ minisiri ka fɔ la ka se ka yiriwali ta ka ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛ ma an ka ndolanci kɛnɛ dɔw k'olu la kurakuraya dɔw bɛ k'olu dilan k'olu kɛ k'olu jɔ k'olu ɲɛ ko hukumu kɔnɔna na sa n'a ma ɲɛ o kɔ fo min ye mara min nana taa kɛ olu kɔnɔna na o ka don bɛrɛ la gouvernement ye o sɛbɛnw de ta k'o lajɛ sa k'a lajɛ ko sariya minnu tun bɛ yen n'u ye so ninnu ye u bɛ se ka falen cogo min o de la sa Katikaw ka ndolanci terrain ani Kulukoro ta ko olu kɔni bɛna yɛlɛma mara kɛcogo la min ye baara kɛcogo la ye sariya minnu talen filɛ nin ye o bɛna to sa o bɛna bila minisiriso yɛrɛ ale nagakɔrɔ baara la koyi a bɛ bɔ gouvernoraw olu ka bolo ka pewu k'a di minisiriso ma i n'a fɔ an ka ndolantan kɛnɛ minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan stade omnisport de Kati stade omnisport de Kulukoro ko olu fana ka baara kɛcogo n'u ka bolodacogo n'u ka ko kɛcogo k'olu bɛɛ lajɛlen bɛna falen min ye sariyakisɛ minnu tun bɛ sen kan k'a fɔ san 5 tɛmɛnen na o sariyakisɛ ninnu sa olu na falen maaw na d'u ma minnu bɛ baara kɛ ndolanci kɛnɛ ninnu kɔnɔna na yen ka bɔ minisiriso yɛrɛ yɔrɔ an'u ka baara kɛcogo n'u ka baara taabolo k'o bɛɛ lajɛlen na dantigɛ ka fɔ u ye yaasa cogoya min na farikolo ɲɛnajɛ min ye senfa biribiri n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ye olu baara bɛ se ka kɛ cogo min na Amara nin ka fisa koyi n'i ye nin to gouverneur bolo don la i bɛ taa sɔrɔ an bɛ ka jɛgɛ mɔ Segu ta kɔnɔ ou bien an b'a kɛ foro ye ni maa ti don a kɔnɔ an bɛ ɲɛci wɛrɛ d'a ma dɛ parce que directeur régional ninnu filɛ nin ye u kɛtɔ ka nin stade ninnu entrer ne kɔni tun bɛ k'an yɛrɛ ɲininka gouvernement bɛ ka nin soba ninnu jɔ u bɛna lamara cogo di wari bɛna se ka don u la cogo di conseiller ministre la ministre ka baara bolodalenw kɔnɔna na sa ministre min bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna Ablaye Diop ale ko k'olu tun bɛ Wagadugukaw fɛ yen lajɛ la nin kalo in tile 26 lajɛ min n'o ɲɛmaaya tun bɛ ale yɛrɛ bolo min ye Niger ministre b'u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna o tun bɛ yen ka fara Burukinabew ta kan k'u bɛnna ka se ka kuntilenna kelen di ka hakilina kelen sɔrɔ bɔcogo CEDEAO kɔnɔna na u bɛ se ka sigi sen kan cogo min minisiriw bɛɛ lajɛlen bɛnna kan ka fɛɛrɛ ni dabali minnu sigi ko Ablaye Diop na kɛ o kumada ye n'u ni CEDEAO mɔgɔw sigira ɲɛŋwɛ an tɔw na k'a kɛrɛfɛ an na to ka papier ninnu sɛbɛn k'o d'a ma Diop nin fara ka i ɲinɛna nin kɔ Burukinakaw ka minisiri ni Niger ta u ko k'olu bɛ maa jumɛn sugandi ko ka Diop yɛrɛ to yanga b'a la tubabukan ka d'a da a bɛ ngilɛ mɛn min ye CEDEAO maaw ye u b'a dɔn ka lakari ko ba Diop n'o ye Ablaye ye ka bɔ Ɲɔrɔ di Sahɛlikaw fɛ yen k'a k'i wasa don o ko la u bɛnna fɛn o fɛn kan sa Diop y'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ conseil des ministres kɛnɛ kan a ko k'u ka Burukina ta senfɛ Amara k'u taara bɔ cɛ kelen tɔgɔ kelen ye n'o ye IBE Ibrahima Traoré kapitɛni k'a fana y'u bisimila k'a fɛlaw f'u ye sisan kɔni olu ye papier bɛɛ lajɛlen bɛɛ nɛgɛmɔ k'a kɛ sɛbɛn ye k'a di jamanakuntigiw ma n'olu ye kɔmasegi k'u ma
u bɛ sɔrɔ k'a fɔ seerew maaw ye sa anw labɛnnen don han a ye na an k'an sigi an ka kuma an bɛ se ka bɛn mun kan o ka se ka dantigɛ minisiri min bɛ kalanko kunna ale ye conseil ministre ladɔnniya kalanso minnu bɛ yen bi na ni degun sera olu ma koyi Amara i b'a dɔn k'a fɔ ko k'a daminɛ Gao ka taa se Tɔnbɔkutu ni a marabolo fɛn fɛn bɛ yen n'olu bɛ dangandaw fɛ ji kɔni woyora ka taa don yɔrɔ caman na ekɔliso olu ma kisi koyi minisiri ko sa ko nin kɔni ye ko ye ko min tun tɛ kɛ kɔrɔlen ka kɔrɔ kalanso 71 ale ni minnu bɛ bɔ akademi 5 kɔnɔna na olu de kɔni tiɲɛnen don bi Gawokaw fɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ ani badabolo yɔrɔ caman na ko yaasa kalan kana jɔ pewu gouvernement ye fɛɛrɛ mun sigi o ye ka guwaw de jɔ Amara denmisɛnninw ka taa kalan k'o kɔnɔ yanni ji jiginni cɛ minnu fana bɛ yen ni ji kɔni olu ka kalanso minɛ pewu u n'olu tila kalan wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ minisiri fana y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen don sa o kɔni ni ji jiginna u na taa kalanso ninnu lara wuli k'u bila ka ɲɛ k'u dilan ka ɲɛ ka sɔrɔ ka kalandenw k'u lasegin o kɔnɔ sanayɛlɛ kalanso minisiri ale ye conseil ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko Bamakɔ kɔnɔna na k'u ye ɲɔgɔn lajɛ dɔ kɛ ɲɔgɔn lajɛ min kan ka kɛ Bamakɔ kɔnɔna na o ɲɔgɔn lajɛ in bɛ tali kɛ sa AES kalansoba minnu bɛ sanayɛlɛ kalansow la k'a kan ka kɛ Bamakɔ ya avril kalo nata in na Amara k'o na kɛ sababu ye AES jamana 3 a sanayɛlɛ kalanso n'a ɲininikɛlaw olu nana ka na fɛɛrɛ kɛnɛ sigi Bamakɔ ya ka ɲɛfɔli kɛ ko yaasa ko in ka se ka faamu u bɛna n'a lajɛ sanayɛlɛ kalanso yɛrɛ kan ka kuntilenna jumɛn sɔrɔ ka bɛn ni jamana 3 in ka miirinaw ye baaraw bɛ se ka sɔrɔ cogo di fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ n'i bɔra kalan na yɔrɔ min Amara ka taa baara la directement k'u bɛna o fɛɛrɛw tigɛ ko wa fana k'u bɛna n'a lajɛ kalan kɛrɛnkɛrɛnnen ni kalan minnu bɛ se ka kɛ jamana 3 in kɔnɔna na ne bɛ yan sisan Amara n'an ye ta yan ne taara Nizɛrikaw fɛ i bɛ se ka taa mun kalan tɔ laban ye Nizɛrikaw bɛ se ka na mun kɛ an bɛ se ka taa mun kɛ Burukina k'u bɛna n'o bɛɛ lajɛlen lajɛ AES hukumu kɔnɔna na yaasa sanayɛlɛ kalanso ninnu nafa ka y'u la wa k'u bɛna fɛɛrɛ fana sigi sen kan kalanso ninnu u bɛɛ lajɛlen ka bɛn nɛgɛ mɔ dɛ k'u lajɛ jamana 3 in kɔnɔ u bɛ se ka mun kɛ ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnko la sariya ko la k'o sigi sen kan ko wa ko n'a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kun cɛ ekɔliden minnu fana bɛ yen n'olu bɛ doctoraw ɲini n'olu bɛ maîtrisew ɲini ani Amara ye nin bɛɛ sɔrɔ ka ban o nin bɛɛ bɛ kun ka ban e kɔni 11 fini 11 terminé ko n'o sigira sen kan ko b'a to sa u yɛrɛ n'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ jumɛn b'u la n'u bɛ taa ɲɔgɔndanw na u na ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn labɛn yaasa jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ AES ale tɔgɔ la cogo min minisiri min bɛ sɛnɛko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko Mali k'an kun bɛ jɛrɛ kɛnɛ kan n'o ye jɛrɛ min ye sa diɲɛ sɛnɛkɛlaw ale ni baloko tigiw Amara olu ka jɛrɛ 17nan k'o tun bɛ ka kɛ k'an kun b'o kɛnɛ kan min ye jɛrɛ fana kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'o bɛ tali kɛ sɛnɛko la Alimanikaw fɛ yen Berlin k'an tun taar'o fana kɛnɛ kan a ko nin kɛnɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ka Mali jeniyɔrɔ finko ye ko sabula min ye ɲinansan ta ye o ye tali kɛ bayɛlɛmali ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ se ka cogo min na ka kɛ ka sɛnɛ a nafa ɲɛ k'u ye kuma k'o kan jamanaw kɔnɔna fana na dumuni minnu di denmisɛnninw ma ani maaw yɛrɛ ka se ka kɛ u ka hakɛw bɛ dafa cogo min na waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɛrɛfɛ k'u y'o fɔ min ye minisiri 70 ka bɔ jamana caman kɔnɔ o sɛnɛkɛlaw olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen hakilinaw kɔni dira ɲɔgɔn ma sa yaasa waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ hakɛ ye cogo min sɛnɛ ale taa cogo ɲuman na Alimanikaw fɛ olu ye jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan kɛnyɛrɛye tigilamaw ale ni maa minnu bɛ yen n'olu ye marakɛbaw ye olu bɛ se cogo min na ka jɛrɛ kɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ sɛnɛko ta nasira fɛ dunkafa sabatili diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye jɛrɛ in ye sa k'a tali yɛrɛ tun bɛ sen min kan o ye sɛnɛ yiriwali kuntalajan min b'a to sɛnɛkɛyɔrɔw ani baganmara yɔrɔ ni jɛgɛmɔ yɔrɔ Amara olu bɛ se ka don ba la cogo min na an fanfɛ bolow fɛ ko min ye waleya in ye k'a kɔni kɛra sababuya ye Alimanw ka tɔnba min bɛ yen n'o olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ baganko ta nasira fɛ fɛɛrɛ minnu b'ale bolo ale ni sɛnɛko ta nasira fɛ maaw bɛ se k'u fasa ja cogo min na ni waati gɛlɛyaw nana o fɛɛrɛw ko olu y'o ɲɛfɔ minisiri min bɛ sigida lakana kunna ani yiriwali kuntalajan ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'u tun ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ k'olu jaabi bɔra sɛgɛsɛgɛli minnu y'a to sa fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira sen kan yaasa waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ se ka dɔgɔya cogo min badabolow fɛ kɛrɛnkɛrɛnna n'o ye ba joliba ye o min bi kɛrɛfɛla fan bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen don a badabolow n'a kow bɛɛ lajɛlen halakilen don fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sigi sen kan yaasa ka se k'o ban cɛncɛn donni ba kɔnɔ ba yɛrɛ ka dɛsɛ ka kuran di Amara ka taa se a yɛrɛ filɛruw n'a yiridenw n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen n'a jɛgɛ olu tiɲɛni ko mun bɛ se ka sɔrɔ o la k'u ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi ye min di o ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye gouvernement kan ka se ka dɛmɛ kɛ min na
ka tɛmɛ banque mondiale fɛ yaasa o baaraba minnu bɛ olu bɛ se ka kɛ cogo min na sa ko kabini san 2018 juin kalo la ka na se san 2024 ma k'u kun ye nin baara ninnu kɛ koyi min ye delta du fleuve Niger ye k'u y'o kɛ ko kun cɛli la sa juin kalo tile 30 k'u ye min ɲini Amara o de ye an ka wuli k'an jɔ koyi n'o tɛ an ɲɛ bɛ ba min na wa don la a bɛ tunu kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɛmasinakaw fɛ yen ani Jafara bɛ ko k'olu fana lajɛ yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sigi olu kan cogo min waati minnu na maaw tun bɛ yɔrɔ minnu kɛ heure 2 kɔnɔna na bi Amara k'o kɛra yɛrɛ o ti ban pewu min ye fɛɛrɛ 27 sigira sen kan yaasa batigɛ ani ba kan baaraw o bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Kɛmasina ani Aka ni ɲɔgɔn cɛ min ye dugukolo min bɛ yen n'o ye dugukolo 117 ye taari la ni olu bɛ se ka dilan ka ɲɛ cogo min na yaasa sɛnɛ ka se ka k'o kan maa 2061 olu bɛ se ka sigi o kan cogo min na ka se ka baara kɛ k'u dɛmɛ ni dɛmɛnanw ye ni fɛɛrɛw ye u yɛrɛ bɛ se ka yiriwali baaraw kɛ cogo min ko n'i ye nin jaabi bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a kan ka maa nisɔndiya k'a jira k'a fɔ sa ko tako filanan min na sigi baara in na k'a tɛna dan nin ba yenfɛfan in dɔrɔn ma han min ye o Niger ye ale ni boucle du Niger k'u na se o bɛɛ lajɛlen ma ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna ale ye conseiller ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ k'an taatɔ don Wagadugu aw ko tɛ dɛ anw de taatɔ don anw ye jabɔlaw ye ko FESPACO a tako 29 Amara k'a baara bɛna sigi n'o ye farafinna jabɔlaw ka ɲɔgɔn dan ye FESPACO tako 29 in kɛnɛ kan Amara ko Mali bɛna k'a kɛnɛ kan février kalo nata tile 22 ka taa se mars kalo tile fɔlɔ ma ko a bɛna jamana kɔni jabɔlaw bɛɛ lajɛlen bila ɲɔgɔn na taabolo caman na télévision fana ka ɲɔgɔn danw bɛ a la ko n'i ye nin ɲɔgɔn ye ba in ta k'a jateminɛ a jɔyɔrɔ ka bon cogo min diɲɛ kɔnɔ bi ani bɛɛ lajɛlen bɛ girin min k'a nɔfɛ ko b'a to maaw kan ka taa n'u ka jaw ye ka se ka ɲɔgɔndanw kɛ ka se ka jɔnjɔnw sɔrɔ min ye sinema yɛrɛ taabolo kura ye diɲɛ kɔnɔ bi n'o o bɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ ka t'olu fana yira ko ɲinan san ta Mali ko ɲɔgɔndan foyi tɛ yen kupu foyi dalen tɛ yen Amara ko an tɛ min na han k'an bɛna taa ni ja 11 ye ja 2 o bɛ Yenenga tɔgɔla walan na n'o ye sanu pembe ye k'an ka ja 2 bɛ o la ministre n'o ye Mamu Dafe ye a ko fana ko états généraux ko sigira sen kan min ye seko ni dɔnko bolola baarakɛlaw ka taa se lotolitigiw ma k'olu bɛɛ lajɛlen nana ale ni an ka maa mafalenw caman bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ nin kalo in tile kɔnɔ janvier kalo tile 9 ka taa se tile 11 ma baaraw dayɛlɛla ka se ka kuma labila bɛɛ lajɛlen ye hôtellerie tourisme culture a n'a bolofaraw bɛɛ lajɛlen maaw Amara k'u bɛɛ lajɛlen nana ka na kuma ka laɲiniw kɛ min bɛ taa yiriwali sira fɛ baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogo min états généraux in ko a y'a to kuntilenna kelen ka sɔrɔ ka di Mali ale ka ɲinan san min kɛlen don seko ni dɔnko san ye ka se ka ba don o la ko min yɛrɛ sigira sen kan jamanakuntigi fɛ dɛ maliden kura ɲinini baara dɛ k'u bɛna o de sigi sen kan ka kɛ ni an ka taabolo n'an ka tabiyaw n'an ka adamadenyaw ye olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ o hukumu kɔnɔna na états généraux k'a y'a to min ye mara kamɛbaaw mara baarakɛbaaw ka taa se maa minnu bɛ yen n'olu bɛ faso ka calatigɛ jɛkulu la minisiri kɔrɔ minnu ye seko ni dɔnko baara kɛ marabolo ɲɛmaaw ka taa se diɲɛ yɛrɛ seko ni dɔnko ni Mali taw bɛɛ lajɛlen ma Amara k'u bɛɛ lajɛlen ye baara in kɛ koyi tourisme ni hôtellerie maaw k'olu bɛɛ lajɛlen tun b'a la a n'u ka tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ nana ka na kuma laɲini 300 ba 350 o de nana kɛnɛ kan ko kun cɛlen sa k'u ye laɲini belebeleba minnu kɛ o kɔni bɛɛ lajɛlen sigilen don sɛbɛnden dɔw kan lawaleyali minnu bɛ se ka kɛ joona mun bɛ se ka kɛ waati nataw la mun bɛ se ka kɛ waati kuntalajan ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra fɛɛrɛ ye san tan baara don ko o fɛɛrɛw sigira sen kan sa k'o di gouvernement ma ale ka se ka baara kɛ n'o ye seko ni dɔnko ka se ka yiriwa cogo min na an ka jamana kɔnɔ minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ni adamadenya yiriwali ka taa se ɲɔgɔn dɛmɛ ma ale ye conseiller ministre ladɔnniya ko bana minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ bi Amara min ye coronavirus ye ko jɔra ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan o kɔrɔ kura ma fara ale kan ko nka ko min ye dengue ye Amara ko dengue ko a cayara ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan dɛ jamanakuntigi ko bana furakɛ ka fisa ni bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye k'an k'an cɛsiri tangalan minnu b'an bolo an k'an yɛrɛ kisi banaw ma yaasa an bɛ se ka to an kɛnɛman cogo min Bamako janvier kalo tile 29 san 2025 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali
chevalier de l'ordre national. Erezo wasa Mali ani a jɛɲɔgɔnw u bɛ jeli ka kɛnɛ min sigi san o san a tago sabanan bolodalen filɛ u fɛ ka kɛ ni février kalo tile 5 ye ka taa bila février kalo tile 7 la centre sahélien pour la biodiversité la o filɛ ni Zumarakaw fɛ yen nɔ ɲinanda a sigilen don hakilila min kan o de ye k'a fɔ an ka halala sumansi minnu bɛ yen nɔ ani an ka bagan si minnu bɛ yen nɔ olu ka se ka bila bala walasa ka baloko ɲuman kɔni ka se ka o sabati a tago fɔlɔ o ni filanan tɛmɛnen kɔsa tago fɔlɔ o kun bɛ hukumu min yɛrɛ kɔnɔ o de k'a fɔ an ka halala bagan si minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu tɔbɔtɔ ni ka u don ba la an ka laadala fɛɛrɛ minnu bɛ yen nɔ k'an ka baganw furakɛ ni ka u balo cogo ɲuman na ani an ka sɛnɛfɛn minnu bɛ yen nɔ ka u furakɛ o fɛɛrɛ olu lajirali kɛra ni ka a bila kɛnɛ kan a tɔgɔ filanan o sinsinna min kan o de ye fɛnɲɛnama minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ an ka sumanfɛnw tiɲɛ ka se ka olu kɛlɛli fana don ba la nin tako sabanan min filɛ nin ni a bolodalen don o bɛna kɛ waati yɛlɛma yɛrɛ o hakilila de kan ka kɛ ni sɛnɛ hɔrɔnyali o sabatili ye o kama sa sumansi hɔrɔnyanenw ani an ka bagansi hɔrɔnyanen minnu bɛ yen nɔ sinsin bɛna kɛ olu kan walasa u ka se ka san sɔrɔ ani dungafan ɲuman kɔni o bɛ se ka sabati cogo min na a don kama sa min ye hakilila fɔlɔfɔlɔ ye ani dɔnniya kɛnɛkataw ka se ka olu lajirali kɛ jama na ani hakilila kuraw ka se ka olu falen olu bɛna kɛ o kama sa février kalo tile 5 ka taa se février kalo tile 7 ma san 2025 Zumarakaw fɛ yen nɔ centre sahélien pour la biodiversité la an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ min ye sɛnɛ yɛrɛ a yɛrɛma hɔrɔnya sabati cogo ye ka se ka o don an taabolo la an ka sumansi ani an ka bagansi hɔrɔnyalen minnu bɛ an fɛ olu bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na ni k'u kɛ sɔrɔ bɔda ye ani dunkafa sabatili sira dɔ ye. o Mary ale kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ sa yaasa Kulukoro bɛ se ka saniya cogo min ɲamanto min tun bɛ Kulukoro corniche la n'o bɛ basketkɛkalan kɛrɛfɛla la a y'o cɛ ka bɔ yen pewu min ye fɛɛrɛ ye sa ko furalan ɲɛ kelen a y'o de fɛɛrɛ sigi sen kan Kulukoro merilakaw olu bɛɛ lajɛlen wulilen k'u jɛ sa ɲaman ninnu bɛ se ka cɛ cogo min yaasa sigira o bɛ se ka saniya badabolo fɛ sa baara ninnu bɛna to sen na yaasa min ye sifinnakaw ye olu ka se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ Alu Musa Tamura n'ale ye Kulukoro maire ye a ko fɛɛrɛ ni dabali sigilen don sen kan min ye ɲamantonw ye ani ɲamanbɔyɔrɔw olu bɛna yira maaw la yaasa basketkɛntɛrɛn in a bɛ se ka kisi cogo min Amara Sikasokaw fɛ yen o muso bugɔta bɛ ka caya ye dɛ ko 16 bon ka nin fɛn ninnu mara ne kɔni ka to ka an fana jateminɛ an fana bɛ dasi koyi an tɛ kuma o an tɛ se ka kuma o ko muso minnu b'a de bɛ dasira o kimɛli san 2025 ta u y'o de kɛ Sikasokaw fɛ Amara kɛrɛnkɛrɛnnenya sa baɲumankɛtɔn min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Pasenda ale de taara nin kimɛli in kɛ kimɛli in senfɛ sa u y'a jira k'a fɔ ko fo barosigiw ka kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye min ye janvier kalo nata in k'u na sigili kɛ sen kan sa ka ɲɛfɔli kɛ ko nɔn tɛ ko Sikaso salon san 2023 k'a daminɛ san 2015 la ka na se bi ma muso min tun bɛ bugɔ Sikaso 1400 bi a nana kɛ 106 ye a cayara dɛ nka u ka cɛw ta jate cɛ minnu sara minnu kunkolo wulila minnu ye du bila minnu tununnen don musow sababu la k'o fana ɲini Amara u ka BVG ko ye ne ma sɔn a ma a n'aw ka fɛn ninnu bɛɛ ye kelen Ala ka sababu ɲuman kɛ jamana in ye dɔrɔn CEDEAO ale bɔli Mali ni Burkina ni Niger fɛ o ɲɛnajɛ kɛra Tɔnbɔkutukaw fɛ yen Tɔnbɔkutu olu fana ye barosigi kɛ barosigi min n'u y'o kɛ sa ka kuma INC nafa mun bɛ a la fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ a la dugudentɔnw ni Tɔnbɔkutukaw yɛrɛ caman u nana baro in kɛnɛ kan yaasa ka se k'u da don kumaw na tiɲɛ don bi Mali ni Burkina ni Niger ko k'u tɛ INC la tuguni a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye a nafa bɛ se ka kɛ mun ye Amara fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sigi sen kan yaasa degun minnu bɛna bɔ a ko la olu ka se ka lasago dugudenw fɛ barosigi in ye taliko la Tumutukaw fɛ yen nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruyaw la kibaruya minnu dira u ma Amara ninnu kɛta fɛ Amara an bɛ Sidi Lamini fo n'o ye colonel Sidi Lamini ye Ezo kɔnɔna na Segukaw fɛ yen bamanan k'an ka foli bɛ s'a ma an tɛ ɲinɛ fiyewu Bako kɔ ale n'a ka baarakɛlaw suguba kɔnɔna na